nege ɲɛ 10 ani 7 talan gosi kan kidalikaw fɛ yen nɔ a ɲɛ 12 o bɛ Washington DC yan aw bɛ VOA Afrika kunnafoni turukalaw de kan ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna la Kadiatu Tarawele a y'aw bisimila an ka bi Malikura kɛnɛ kan ni an bɛna kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye Mali armée olu ye tɛgɛda kɛ Kidal dugu kan dugu min tun bina Burudamɛw ka mara kɔnɔna na Burudamɛ Bamanciw ka mara kɔnɔna na kabini san 2013 waati la ayiwa kana Kidal bilali Bamanciw ka mara kɔnɔna na o nana kana kɛ i b'a fɔ komi dankarila Mali jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya taabolow la awa o de la hɔrɔnyara o minɛliw o kɛra fanga dafirili sababu caman de tun ye Mali jamana kɔnɔna na nka kunungo Mali sɔrɔdasiw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka Kidal dugu minɛ yaasa an ka se ka ɲɛfɔli ɲɛnama kɛ aw ye an ye an ka laselilikɛlaw ye kunnafoni caman tɔmɔ yɔrɔ caman na ka na n'a ye ka mɔgɔw hakilinaw ta an bɛ n'olu lamɛn an tilala ka wele bila an ka sɛgɛsɛgɛlikɛla fila ma a fɔlɔ o ye Nuhun Togo ye an n'ale bɛna masala ani filanan o ye Umar Alassane Touré ye ale ye mouvement patriotique mɔgɔw olu ka président ye u b'an bolo nɛgɛ ka kɛnɛ kan an bɛna masala kɛ ninnu de bɛna fara an ka laseli tɔmɔlenw kan kunnafoni wɛrɛw la yɔrɔ wɛrɛw la ka tɛntɛn aw ye sisan Malikura jɛmukan kɔnɔ an ka ɲanza lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanza. Ka segin tuguni ka foli ani tanuni lase a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw y'a k'aw bisimila kukura an ka Malikura jɛmukan kɛnɛ kan bi arabadonya in na novembre kalo tile 15 san 2023 la aw tulo bɛ Kadiatu Tarawele de kumakan na ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA soba la Washington DC awa ka tɛmɛ ni kunnafoni ye mɔgɔ caman de kumala Mali armée ka doni kan Kidal dugu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali politiki mɔgɔw olu fana y'u ka hakilinaw di a kan awa an ka laselilikɛla ka bɔ Bamakɔ Mohamed Danyogo ale ye a dɔw ka kumakanw ta an ka kumakanw lamɛn. Parti EDR o kɔnɔna la nisɔndiya de don ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma olu donnen kɔ Kidal nka u y'a jira k'a fɔ ko mun ye camancɛ fanga ɲɛmaw ye ani malidenw olu bɛɛ ni foli ka kan nin ko in na Musa Seyi Jalo an ka ale lamɛn. U ye u ka temps ta k'a kɛ nka u y'a kɛ ka ɲɛ an b'u fo o la nka an bɛ autorité mɔgɔw fana fo parce que ne faamaw tun b'a kɛ u kun tilenna ye a kun tɛ se ka kɛ donc an bɛ faamaw fo parce que u y'a kɛ u kun tilenna ye an bɛ maliyɛnw fana fo parce que ni maliyɛnw fana tun ma sɔn ka faamaw soutenir ka sɔn sɛgɛn ma ka sɔn fɛn caman ma ka sɔn kurantigɛw ma maliyɛnw fana faamaw fana tun tɛna se ka nin baara in kɛ lafiya kɔnɔ. Nisɔndiya kelen o de bɛ parti Kofor o kɔnɔna la ni o ɲamaba o ye Evelyne Jacques ye ale hakilinata ye mun ye ani nisɔndiya min b'a la bi ka ɲɛsin finitigilakaw u donnen kɔ Kidal ma an ka o lamɛn. An ka finitigilakaw donna Kidal kunu a kɛra anw bolo nisɔndiyaba ye parce que fɛn min ye Kidal ye nin y'a san 11 bɛɛ b'a kalama ko Mali finitigilakaw tun tɛ se ka don Kidal ka sababu kɛ banbaganciw tun kɛlen bɛ ka yɔrɔ ninnu minɛ n'o ye groupement armés ye ani terroristes donc n'a fɔra bi ko an ka finitigilakaw donna Kidal bi ko Mali drapeau bɛ ka flotter Kidal o ye an bolo nisɔndiyaba ye an bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo o la u ka nin cɛsiri n'u ka nin baara la. Nka donnen kɔlen kɔ Kidal o tɛ baara bannen baara tɔ bɛ kɔ Mamadu Tarawele n'ale parti union o ɲɛmaba ye ale bi i da don o la k'o fɔ foliw kɛlen kɔfɛ. Nka n'an donna Kidal o ta bannen an bɛ to Kidal cogo di autorité min bɛ yen bi olu de kan ka ko bɛɛ kɛ ka se ka wolomasiri tabaga min bɛ kɛnɛ kɔnɔ bi ka fɛn bɛɛ las'u ma n'a bɛ f'u ma ko baarakɛminɛ minnu kan ka taa yen walasa jamanadenw ka wunanfa yɔrɔ sɔrɔ n'a bɛ f'u ma ko les structures sociaux de base dɔgɔtɔrɔso ni ekɔliso ni polisisow olu bɛ lasigi joona cogoya min na wa tila ka sigi ka fɔ k'o kuma daminɛ walasa ko in a ka kɛ bɛn ni kelenya ye ka d'a ka kɛlɛ tɛ se ka continuer kuma bɛɛ. Musa Seyi Jalo ale kɔni laɲini min b'ale bolo bi o de ye camancɛ fanga ɲɛmaw kɔni u k'u fasa fili maa minnu n'u o ye Mali kɔni finitigilakaw bali donni na Kidal san 11 ko ka olu yɔrɔ ɲini ka tɛgɛda u kan u ni ɲangini min ka kan ka o da u kan Mohamed Danyogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.
a ko kelen sira la n'o ye Mali sɔrɔdasiw ka tɛgɛ dali ye Kidal dugu kan a b'a fɔ soden caman de bɔra kunungo laseliw kɛli Mali sɔrɔdasiw fɛ k'u ka nisɔndiya jira bolon kɔnɔna na Bamakɔ. Georges Atino n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bamakɔ ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a ɲɛ kan an k'a ka kumakanw lamɛn. Monument de l'indépendance senkɔrɔ ni jamakulu bɔra ka caya cɛ fara muso kan u bɛɛ lajɛlen kelen kelen n'u ka darapo u tɛgɛ kɔnɔ u bɔra waasa k'u ka nisɔndiya jira ka kɛɲɛ ni Mali sɔrɔdasiw donni ye Kidal dugu kɔnɔ i n'a fɔ ni muso in ale min i ka nisɔndiya kan bɔ kɛnɛ kan cogo min na. A nisɔndiyalen bɛ Kidal minɛna Kidal sɔrɔla Kidal minɛna mɔgɔ minnu ko k'an ka sɔrɔdasiw ye kalo joli kɛ k'u ma se ka don Kidal u bɛɛ lajɛlen malola bi. O hukumu kɔnɔ dɔw yɛrɛ fana b'u kan bɔ k'a fɔ ko nin kan ka kɛ nisɔndiya donba ye mun yɛrɛ sira fɛ sa malidenw bɛɛ lajɛlen kelen kelen u kan ka jɛ ka na fara ɲɔgɔn kan waasa k'u ka sewa jira i n'a fɔ Moulaye Keita CNT maa dɔ ale b'a ɲɛfɔ cogo min na. En fait, aujourd'hui, c'est un événement de joie. Bi ye nisɔndiya donba ye o yɛrɛ de kosɔn malidenw kan ka sewa ɲɔgɔn fɛ sabula armée ye baaraba min kɛ nin kɛra an bɛɛ lajɛlen kelen kelenna de ye o de kosɔn politikitɔnw cɛkuluw jagokɛlaw sifinw bɛɛ lajɛlen kan ka bɔ ka n'i ka nisɔndiya jira kɛrɛnkɛrɛn la ka kɛɲɛ ni nin wale ɲumanba in ye. Que ça soit les commerçants détaillants, tout le monde doit fêter à son niveau cette victoire. Dɔw yɛrɛ ka seereya la i n'a fɔ Abdoulaye Sow olu kɔni fɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ joona joona ka bɔ u ka baarakɛyɔrɔw la waasa ka se ka na Monument de l'Indépendance kɔni senkɔrɔ k'u ka nisɔndiya jira ani ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase ka ɲɛsin Mali finitigilamaw ma. Maliko de y'an se yan. Tout de suite par surprise, tellement que nous occupés de ma boîte à Kalama. Mais quand j'ai appris que le président même a fait le communiqué, que Kidal libéré là, Kidal be armée républicaine bolo, vraiment, bureau j'ai demandé à ma directrice, on sait que bureau qu'on il faut qu'il y ait un boule devant de l'indépendance là, pour féliciter l'armée. Ni wulikajɔ in kɔni kɛnɛ kan maa fanba minnu kɔni tun bɛ yan olu yɛrɛ cɛla sa dɔw fana b'u kan bɔ k'a fɔ ko tiɲɛ don k'a fɔ ko Kidal kɔni kɔnɔna la Mali sɔrɔdasiw waasa cogo min na lakanabaliya u bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ a Mali kɔnɔ bɛn ka se ka sabati cogo min na maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. Georges Atino, VOA Bambara tɔgɔ la, Bamako. Kidal minɛna kunungo tarata la Novembre kalo tile 14 Mali sɔrɔdasiw fɛ ayiwa Gawo ani Kidalikaw minnu sigilen bɛ Gawokaw fɛ yen nɔ wala olu y'u ka hakilinaw di Abdul Nasir Idrissa ma VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ kɔrɔn fɛ an k'a ka kumakanw lamɛn. Kabi tarata don Novembre kalo tile 14 san 2023 Kidal du kɔnɔna a fan 14 bɛɛ lajɛlen bɛ Mali sɔrɔdasiw ka yamaruya kɔnɔ u bɔlen kɔ ye nin ye a san 11 ye. Abdul Karim Samba ale ye sifin ɲɛma ye ani Lala Walet Kabar ale ye muso ɲɛma ye ka bɔ Kidal nka a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Gawo ma b'u hakilinata di. Mali sɔrɔdasiw bɛ Kidal an nisɔndiyalen don. An nisɔndiyalen don surtout an min bɛ Gawo n'i y'a ta k'a lajɛ gɛlɛya min kun bɛ Kidal 11 ans sinon an man k'a fɔ 11 ans yɛrɛ an kan k'a fɔ depuis l'avènement de la démocratie fo kana bila bi la an bɛ se k'a fɔ kuro de Mali libéré la. Nin ye san 10 ni kɔ ye Kidal tigɛlen bɛ ka bɔ Mali kan hali k'a fɔ ko maliden ka se ka taa ka na o kɛra gɛlɛya y'an bolo an balimaw n'an badenw minnu bɛ yen nɔ ka se ka taa yɔrɔ wɛrɛ gɛlɛya don an yɛrɛ ka se gɛlɛya don donc an b'a fɔ alhamdulilahi barika an ka faso la halibi. Min ye Alassane Djité ye M5 RFP ɲɛma dɔ ka bɔ Gawo ani Fatumata Wangara ale fana ye muso jɛkulu ɲɛma ye olu b'a jira k'a fɔ ko min kɔni ye Mali sɔrɔdasiw ye u kan ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabati walasa Kidal min filɛ nin n'a donna Mali jamana ka yamaruya kɔnɔ a ka to ye kudayi kudayi. Ka daminɛ Novembre kalo tile 14 na bi an dalen b'a la fo ka taa se don min masa walima fo ka taa se diɲɛ wuli ma hakili la Kidal na to Mali ta la i b'a fɔ Mali région tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ Mali ta la cogo min na donc vraiment a diyara n ye a bonyana ma an ka nisɔndiya an tɛ se ka fɔ ka sa dan na. An hakili ya u ka to Kidal ka Kidal kɛ base militaire ye
u kana bɔ dɛ u ka to yen k'a kɛ base militaire ye ni mɔgɔ ni tɛ mɔgɔ jugu ye u bɛ se ka sigi an bɛɛ bɛ se ka sigi ɲɔgɔn kan ni ye mɔgɔ jugu ye dɔrɔn i ka taa sinon Kidali kɔni u kana to mɔgɔ si bolo na maliyɛn tɛ. maa damadɔ fana bɛ welewelemada kɛ walasa an ko min ma ko les FAMA n'o ye Mali sɔrɔsiw ye ani Kidali sigibaw u ka se ka ɲɔgɔn kan fɔ ka dɔ da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ. Alassane Djitei président N5 RFP Lala Walet Kabar muso ɲɛma dɔ ka bɔ Kidali ale ni Fatumata Wangara ale fana ye muso ɲɛma n'a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Gawo ma u bɛ welewelemada kɛ. Donc u ka dɔn u ni mɔgɔw ka bɛn u ni mɔgɔw ka kɛ kelen u ni mɔgɔw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u ka population furakɛ u ka population dɛmɛ comme u b'a kɛ Mali région tɔw la cogo min na walasa Kidali ka to Mali ta la i n'a fɔ an mago b'a la cogo min yɛrɛ la vraiment an ka bi nisɔndiya an tɛ se k'a fɔ ka se a dan na. Parce que bi an bɛ Kidali jateminɛ région tɔw bɛɛ la o ka kan ni ji ye denmisɛnninw ka kan ni l'école ye musow ka kan ni u ka kɛ i ko anw muso minnu bɛ yɔrɔ wɛrɛw la association na ka se ka baara kɛ hakilisigi la bi an bɛ se k'a fɔ ko alhamdulilayi musow ni denmisɛnninw ni cɛw bɛ se k'o sɔrɔ bɛɛ ka t'i ka musaka la hakilisigi la denmisɛnninw ka taa école la hakilisigi la marifa tɛ kasi fɛn wɛrɛ tɛ kɛ jatigɛ tɛ yen ko hakilina wuli fana tɛ yen. Ka dumuni di mɔgɔw ma ka dumuni don surtout ji fana ka gɛlɛ kosɛbɛ Kidali an b'a dɔn parce que ne yɛrɛ bɛ Kidali dɔn donc ji de ye problème ye donc u ka ji di mɔgɔw ma ani dumuni. Abdul Nasir Idrissa Gawo VOA Bamara tɔgɔ la. Ayiwa sisan an tun b'a la ka an y'a fɔ ɲɛna jɛmukan daminɛ na k'a fɔ ko an tun ye wele bila an ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ma n'u Togo an y'a essayer ka u ɲini numéros tɛ ka don an ma se k'u sɔrɔ fɔlɔ o hukumu kɔnɔna la an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye